ɲininkali do mais ɲininkali fula in bɛɛ ye kelen ye. Muso dɔ in ko ale y'a ka cɛ telefoni ta kɔfɛ k'a ka misasiw lajɛ k'u lamɛn. A y'a sɔrɔ ni walimuso bɛ misasiw ci ɲɔgɔn ma. Ale y'o fɔ cɛ ye ko cɛ y'a datigɛ ale la. Filanan in fana ko a ye fana y'o cogo o ko kelen de kɛ a cɛ la. Ko ale y'a ka cɛ ka telefoni lajɛ k'a lamɛn. A y'a sɔrɔ ni walimusow bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya misasiw b'a ni walimusow cɛ. Ko ale tun bɔra cɛ ka so kɔnɔ yɛrɛ. O kama a b'a fɛ k'a ka furu sa yɛrɛ. An bɛ min fɔ ni ɲininkali jaabi la, aw muso fila ye haramu kɛ. A tɛ bɛn aw ye. A k'a ka cɛ ka telefoni kɔntere k'u lajɛ k'u ka misasiw lamɛn k'a sɔrɔ i ma jɛnna u ma wɔrɔdu di aw ma. Ciden ko sallallahu alaihi wa sallam, إذا حدث رجل بالحديث ثم التفت فهي أمانة. رواه الترمذي وحسنه الشيخ الألباني. Ciden ko mɔgɔ ne a ye mɔgɔ ani mɔgɔ dɔ bɛ kuma la. A kumatɔ a bɛ to ka ko lajɛ ko o kuma ye dannaya de sisan nin kuma in b'a kɛ k'a fɔ e min ma nin ye dannaya de ye kana taa kuma in lakale mɔgɔ si ye. Mɔgɔ a b'a kɛ k'a ka kuma f'u ye mais a b'a kɛ k'a ko lajɛ pour mɔgɔ wɛrɛ natɔ kana sɔrɔ n'a bɛ kuma in mɛn. Ciden ko nin kuma kɛra dannaya ye kaban. A tɛ daga i k'o lakale mɔgɔw ye. Donc mɔgɔ ka telefoni n'a ka misasi n'a ka kuma minnu b'a ayiwa a kɔnɔ a ka dannaya fɛnw de don. A tɛ daga e ka janfa ka bɔ a kɔfɛ k'o lamɛn n'a ta kalama. Hadisa wɛrɛ na ciden ko man istama ila hadisi qawmin wa hum lahu karihun aw yafiruna minhu subba fi ujunihi al-anuq yawm al-qiyamah. Rawahu al-Bukhari. Ciden ko mɔgɔ ni e ye mɔgɔ dɔw ka baro lamɛn a ka kuma lamɛn k'a sɔrɔ a t'a fɛ i k'a ka kuma in lamɛn ko yawm al-qiyamah dɔw deɲɛ yɛlɛlen jahannaba kɔnɔ Ala b'a fɔ malikaw k'o de suru i tilo kɔnɔ kiyama don k'a suru a suru i ka tilo kɔnɔ deɲɛ yɛlɛlen jahannaba kɔnɔ Ala b'a fɔ malikaw kan o suru tilo kɔnɔ kiyama don. N'i ye mɔgɔ ka kuma lamɛn k'a sɔrɔ a t'a fɛ a man d'a ye k'a lamɛn. Nin ye hadisa ye. Donc ka mɔgɔ ka telefoni t'a kɔfɛ i cɛ ka telefoni t'a kɔfɛ k'a ka misasiw lajɛ k'a ka misasiw lamɛn a donna Ala ka aya kɔrɔ. Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kaseeran mina janni inna ba'da janni ism wa la tajassasu. Ala ko mu'minu a yɛrɛ kɔrɔsi bisikiya caman ma dɛ. Bisikiyaw dɔw bɛ olu ye junubu de wala tajassasu a kana ɲɔgɔn ka kojugu ɲini wala tajassasu. A kana mɔgɔ ka ko sɔgɔbɛ k'a ka kojugu sɔgɔbɛ pour i ka kojugu y'a nɔfɛ Ala ko i kana kɛ. Ciden fana ko Bukhari kɔnɔ iyyakum wa janna fa inna janna akjabul hadisi wala tajassasu. Ciden ko baw ma a y'a yɛrɛ kɔlɔsi bisigiya caman ma dɛ. Bisigiyaw dɔ bɛ junubu de fa inna janna akjabul hadisi. A ko barow bɛ ngalon ye bisigiya de. Wala tajassasu wala tahassasu. A ko a kana ɲɔgɔn ka kojugu sɔgɔbɛ a kana ɲɔgɔn ka kojugu lamɛn wala musow a ye min kɛ nin a ye tuubi ka taa Ala ma. A ye junubu kɛ k'a la sɔsɔ ka janfan kɛ ka haramu kɛ. A tɛ bɛn a ka cɛ ka telefoni ta kɔfɛ k'aw bɛ sɛgɛsɛgɛli k'a kan nin cogo la o ye haramu ye aw kan o tɛ bɛn aw ye. Donc i bɛ min i ka cɛ deminara i kɔrɔ i bɛ yafa de dala fɛ. I ye Ala sɔsɔ de i ye kojugu de kɛ i bɛ yafa de dala fɛ a ka yafi ma. E min fana sutara ka bɔ ko i b'i ka furusa kun t'i bolo dɛ e de ye haramu kɛ e de ye junubu kɛ. E de ka tuubi ka taa Ala ma i ka sagi ko. Ni ɲininkali dɔɔnikɛbaaw ko cɛ ka hadamaden
ɲɔgɔn ka telefoni muso ni ka cɛ ka telefoni y'a tila ka taa tilalen ma ya naani fɔlɔ parce que n'an ye ninnu fɔ muso bɛ se ka taa bɔda dɔ ɲini ko ne cɛ yɛrɛ de ye jɛn di ne ma k'a ka telefoni lajɛ dɔnnikɛbaw ko a tɛ daga cɛ ye fɔlɔ e ka jɛn di muso ma ka jɛnna k'i muso ka to i ka message lamɛn n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw ka kumaw b'i ka telefoni la n'a y'a sɔrɔ e n'i ka balimasiriw bɛ kuma e n'i ka mɔgɔ ɲumanw bɛ kuma mɔgɔ wɛrɛw ka kumaw b'i ka telefoni la a tɛ daga i ka jɛn di muso ma nin ka ko a k'i ka telefoni message lamɛn parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a ka balimasiriw la i ka balimasiriw la i ka mɔgɔ ɲuman dɔw bɛ o t'a fɛ e ka muso ka ale ka kumaw lamɛn wala ka wali mɔgɔ wɛrɛw ka vocal n'u ka message t'u ka telefoni la a tɛ bɛn i ka jɛn di i ka muso ma ko a k'i ka message bɛɛ lajɛ ou bien k'a bɛɛ lamɛn parce que i b'a sɔrɔ i ka mɔgɔ ɲuman dɔw ka kumaw bɛɛ i ka balimasiriw ka kumaw bɛɛ olu t'a fɛ e ka muso k'olu lamɛn a tɛ daga cɛ k'o k'i ye hali ni cɛ de ye jɛn di ni wali vocaliw b'a la a tɛ daga k'a k'i ye dɔnnikɛbaw ko a bɛ daga cɛ k'a f'u ye dɛ n ka telefoni a lajɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ si ka foyi t'a ka telefoni kɔnɔ n'a yɛrɛ ka kumaw tɛ o la o b'aw cɛ mais ni mɔgɔ wɛrɛ ka vocaliw b'a a ka telefoni kɔnɔ a tɛ daga ko jɛn di ma kɛlɛ a filanan ni cɛ y'i bali k'a fɔ n ka telefoni kana ta n kɔfɛ ko bɛ n kan ka message lajɛ ka ni n ka telefoni ta n kɔfɛ ko bɛ n ka message lamɛn o haramuyara ma kana kɛ sabanan ne ka cɛ a min bali a min yamaruya a y'a da de lesiri la n'a y'a da de jɛn t'i bolo i k'a lajɛ jɛn t'i bolo i k'a lajɛ wala a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔ ma muso caman bɛ min bɛ u ci ka min bɛ nin bili kɔrɔ a bɛɛ ye kɛlɛya de bɛ nin bila musow kɔrɔ a ye sabali donc nin ye kow ye a tɛ bɛn silamɛ sara la haramu don tuma min ye Sheikh Salih Fawzani ɲininka yala a bɛ daga musow ka a ka cɛ ka telefoni kɔnɔna lajɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a ka message lamɛn wa a ko o tɛ bɛn a ko o tɛ bɛn hadamaden i ɲɔgɔnna ka telefoni n'a ka gundonna ko n'a ka vocal a tɛ daga i k'olu sɛgɛsɛgɛ k'u sɔgɔbɛ k'olu lamɛn ka sɔrɔ a t'a kalama yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ fo n'a y'a sɔrɔ cɛ e yɛrɛ y'a dɔn ko i ka muso b'a kɛ ka fɛn haramuyalew lajɛ ka telefoni kɔnɔ cɛ e b'a dɔn i ka muso b'a kɛ ka fɛn haramuyalew lajɛ ka telefoni kɔnɔ a ko a wajibira kɛ o la i ka muso ka telefoni kɔlɔsi o la rijalu qawwamuna ala nisaa parce que ala y'i e kɛ e ka muso in mara de ka bɔ kojugu la de ni e yɛrɛ y'a ye a dɔn i ka muso bɛ kojugu de lajɛ telefoniw la a bɛ haramu de lajɛ telefoniw la e cɛ b'a ka telefoni kɔlɔsi o la o ye wajibi kan parce que ala ye e de kɛ a marabaga ye n'i y'a ye haramu min ala sɔsɔ min fo i ka a bɔ o la de a ko o la i bɛ se ka telefoni kɔlɔsi a kana haramu lajɛ donc i ka bali a kana lajɛ n'i ma se ka bali telefoni kɔni kɔlɔsi haramu kana ye telefoni la bolo a ko o b'i kan ni muso ni yɛrɛ y'a dɔn a ye ala sɔsɔ ou bien ni u y'a ɲininka ko yala muso fana bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ a cɛ la wa a ko ne y'a dɔn k'a fɔ i ka cɛ e fana y'a dɔn i ka cɛ bɛ kɔlankolon ni kojuguw la telefoni kɔnɔ a ko i fana bɛ se k'a ka telefoni lajɛ min b'a bi inkari li munkari mais e ta e ka marali tɛ cɛ kan dɛ ni e yɛrɛ y'a dɔn e cɛ bɛ haramu lajɛ la ka telefoni kɔnɔ ou bien haramu b'a ka telefoni kɔnɔ i y'a lajɛ e ta ye mun ye e kɛlɛ n'a kɛlɛ nɔgɔya la majigi la i b'a bilasira de ka kɔnɔnajɛ de ka mais ale ka mara tɛ e bolo ale ka nunjuru tɛ e bolo k'i bɛ pression k'a kan ou bien i b'a bugɔ ou bien i bɛ fɛn dɔ kɛ ayi e b'a kɔnɔnajɛ de i b'a bilasira i b'a kɔnɔnajɛ mais n'a y'a sɔrɔ o tɛ k'a kɛ kɛlɛya dɔrɔn ka to i ka cɛ telefoni ta kɔfɛ k'a ka message lajɛ ou bien k'a ka vocaliw lamɛn o ye haramu ye o tɛ bɛn an ye hadisa minnu fɔ ko ni mɔgɔ min ni e tun bɛ muso dɔ furu ko muso in bɛ kalan na o e y'a sara t'u bolo ko ni ye hari muso in furu a bɛ continuer a ka kalan na muso in furuli kɔfɛ
eko muso inte continue kalanna o kera sababu muso bora kata faso kono wakati ja o kofe fa nana ko furu ka saga cogola ce fana maso be cogodi don kibaw ko wali muslimuna ala surutihim ni ede ya sarati akombe kalanna ede kwama nebi furu aya asarati be continue ka kalanna a wajibile mbe ka continue kalandela ika muso de do ni koy ba bo kalanna ko be sagi kata muso de masisa parce que sarati mindo eye jamfa ke bora sarati la donc sisa ni muso jenana itu nya sarati ka fombe continue ka kalanna sisa imaso iko ni jamfa me nebe kalanda bila beto ka furula mais ni muso ko an saratira kade ni koy bo sarati wuli ne fanate furula wordu babolo wali muslimuna la surutihim silama bu ka sarati de ka wala osugo e manko sarti muso ka parce que ni muso nana e bolo nunjuru be ede bolo marali be ede bolo woni e sagira ka sarati doni ke ba ko sarati bonni an islamiyate nyogon soso o sarati dafalenye wajibide wali muslimuna la surutihim o ye fole fulana ahaqqu shurutu bil wafai ma astahalalitum bihi al furuza ko sarati min kan ka dafa kateme sarati kale sarati min kera sababu kam muso nyefela la daga ye muso ko nete fure manini sarati te o sarati fanani alaka dinate nyogon soso ewe o sarati de ta muso ya furu sarati munun kan ka dafa kateme sarati be ka sarati min kera sababu kam muso nyefela la daga ye donc ibe sarati dafa ni bora sarati la muso de ba so wala sisa beto ka furu la yenjam fa beto furu la tusuru ube mbebo ambe min fo la ni oye ode wala ni muso bora ninka wordo ba bolo aka boke donc no ya nyini fe e manka ba furu la parce que de yesarati wuri abora avtara apaso kono no ko fe ni fauna na ewa walijuna bange bauna na ko sisa donc abora kala min kama yesarati min cinya me tusuru anje na naye furu katwa chogola donc ewa kala nyere kabila katoy bolo e manka bawola parce que de sarati wulio bon comme mogomi na aben anen ale na nana misiri la kana salli jamala abe ko abeke akono ka fune nana salli jama minna misiri kono ni mogo nyabe na nin kana ke yere jira yede nafila koni akelemba kan nafila salli misiri kono ko abena ale kono ko ale ta kana ke yere jira bo ambe min fo folo ni darurate nafila be kanyi ikasode kono afdalu salatu limari fi baitihi lal maktuba ciden ko hada maden ka salli be kanyi kasode kono fo farda salli ani fana jama salli keran nafila min nasariyai sungalo tarawihin nafilaw kudu ke misiri da kanyi katemo kake sokono meni ote nafila ni kelena nafila de ika ulu salli ka sokono ode kanyi kateme ku salli misiri la na usalli to misiri fanala akato kana edusukun kono konnin kana ke yire ni nye wasu ni shetane de iben ni boy bolode eki ka dusukun kala sidoro ki ka salli ke alaye ni nye shetane ka wasu de kele fulana doni ke bago ko al amalu li ajali nas riyaw wa tarika al amalu li ajali nas shirku wal ikhlas an yafiyaka Allah minhuma jami'a doni ke bago ko ka bato ke ka barau ke hada madon kama yere jira ka barau do to yala bato to fana hada madon kama shirku lafiya minye
ala k'i lafiya ka bɔ nin fula bɛɛ ma e k'i dusu kalasi dɔrɔn k'i ka ko kɛ ala ye bon ko ni mɔgɔ min ni e bɛ mɔgɔw lakala eri de la eri de bɛ taa mɔgɔw lakala bon e taara kalanyɔrɔ la o eri la i y'a sɔrɔ kalandenw bɛ gɛrɛbu la bon e y'a sabu kaye kɔnɔ k'a kɛ komi i ye baara ka fɛn b'i la wa fɛn t'i la dɔɔnikɛbaaw ko ali aziru n'i ye mɔgɔ sara ko nin baara kɛ ɲɛ n'a tigi nana a y'a yɛrɛ d'i ma kaban fulɛ n nana i ko n ka baara min kɛ n fulɛ n nana baara in kɛli kama a bɔra e de la i ko ayi baara tɛ bi a ma bɔ i b'a tigi sara de ni ale nana baara yɔrɔ la kaban o y'a bannen de ale y'a yɛrɛ d'i ma kaba baara la ni baara kɛbaliya bɔra e de la i b'a ka sara dafalen d'a ma de donc ni nin taara ka baara kɛ kaba bon baara in kɛbaliya ma bɔ ale la donc ale ka sara dafalen de bɛ d'a ma bon ko ni mɔgɔ min ni an bɔra sabali min kɔrɔ ni gɛlɛya ye e sɔrɔ e sabalira mais o kɔfɛ ye ala delala ka gɛlɛya in wuli o bɛ sabali baliya in balila o tɛ sabali baliya bali o donc sabali yɛrɛ dɔrɔn e bɛ muɲu de ka ko to ala bolo ka duwawu kɛ ala bɛ a kɔrɔta ka bɔ i ka cogo min o tɛ sabali baliya o to wuli k'o bɔ yen subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk in ye ɲininkali min kɛ muso fula ka ɲininkali dɔ mais ɲininkali fula in bɛɛ ye kelen ye muso dɔ in ko ale y'a ka cɛ telefoni ta kɔfɛ k'a ka misasiw lajɛ k'u lamɛn a y'a sɔrɔ ni walimuso bɛ misasiw ci ɲɔgɔn ma ale y'o fɔ cɛ ye ko cɛ y'a datigɛ ale la filanan in fana ko a ye fana y'o cogo o ko kelen de kɛ a cɛ la ko ale y'a ka cɛ ka telefoni lajɛ k'a lamɛn a y'a sɔrɔ ni walimusow bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya misasiw b'a ni walimusow cɛ ko ale tun bɔra cɛ ka so kɔnɔ yɛrɛ o kama a b'a fɛ k'a ka furu sa yɛrɛ an bɛ min fɔ ni ɲininkali jaabi la aw muso fila ye haramu kɛ a tɛ bɛn aw ye a k'a ka cɛ ka telefoni kɔntere k'u lajɛ k'u ka misasiw lamɛn k'a sɔrɔ i ma jɛnna u ma wɔrɔdu di aw ma ciden ko sallallahu alaihi wasallam إذا حدث رجل بالحديث ثم التفت فهي أمانة رواه الترمذي وحسنه الشيخ الألباني ciden ko mɔgɔ ne a ye mɔgɔ ani mɔgɔ dɔ bɛ kuma la a kumatɔ a bɛ to ka ko lajɛ ko o kuma ye dannaya de sisan nin kuma in b'a kɛ k'a fɔ e min ma nin ye dannaya de ye kana taa kuma in lakale mɔgɔ si ye mɔgɔ a b'a kɛ k'a ka kuma f'u ye mais a b'a kɛ k'a ko lajɛ pour mɔgɔ wɛrɛ natɔ kana sɔrɔ n'a bɛ kuma in mɛn ciden ko nin kuma kɛra dannaya ye kaban a tɛ daga i k'o lakale mɔgɔw ye donc mɔgɔ ka telefoni n'a ka misasi n'a ka kuma minnu b'a ayiwa a kɔnɔ a ka dannaya fɛnw de don a tɛ daga e ka janfa ka bɔ a kɔfɛ k'o lamɛn n'a ta kalama hadisa wɛrɛ na ciden ko man istama ila hadisi qawmin wa hum lahu karihun aw yafiruna minhu subba fi udunihi al-anuq yawm al-qiyamah rawahu al-bukhari ciden ko mɔgɔ ni e ye mɔgɔ dɔw ka baro lamɛn a ka kuma lamɛn k'a sɔrɔ a t'a fɛ i k'a ka kuma in lamɛn
ko yawmal qiyamah do denye yelele jahannaba kono ala ba fo malikaw ko de shuru itiro kono qiyamah do ka suru asuru ikatilo kono denye yelele jahannaba kono maliki ala ba fo malikaw ko o suru tilo kono qiyamah do ni mugo ka kuma lame ka sura tafe amanda ye ka lame ni hadisa donc kam mo ka téléphone ta ko fe ci ka téléphone ta ko fe ka kam misasu laje ka kam misasu lame adonna ala ka yakuru ya ayyuhal ladina amanu istanibu kaseera min al-jann inna bara janni ism wala tajassasu alakum mu'minun ayere korosi bisikiya chaman made bisikiya do be wulu ye junubu de wala tajassasu akana nyogon ka ko jugu nyini wala tajassasu akana mugo ka ko sogobe ka ko jugu sogobe puri ka ko jugu ya nofe ala ko ikanate ci den fana ko bukhari kono iyyakum wa janna fa inna janna akjabul hadisi wala tajassasu ci den ko bawma aya yere korosi bisikiya chama made bisikiya do be junuburo de fa inna janna akjabul hadis ako baro be ngalonye bisikiya de wala tajassasu wala tahassasu akwa kana nyugon ka ko jugu sogobe akana mo nyugon ka ko jugu lamme wala muso aye min ken ni nyaye tubi katalama aye junubu ke kala soso ka jamfanke ka haramuke atebbe aka ka ce ka telefonu ta kofe kaw be sigeli ka kan ni jogola we haramu ya uka wotebbe awye donc ube mi ikache diminara ikoro ibe ya fade delafe iyala sosode iye kojugu de ke ibe ya fade delafe aka ya fima emi fana sutera kabo ko ibe ka furusa kunti bolode ede ya haramu ke ede junubu ke ede ka tubi kata alama ika sabi ko ninyin kali doni ke ba ko che katewa hada made ñogon ka téléphone musoni ka ce ka téléphone ya tila ka tila yo maya nani folo parce que nanye nunu fo muso be se ka ta boda do nyini ko ne ce yere de ye jendi ne man ka téléphone laje don ko ba ko ate daga ce ye folo e ka jendi muso ma ka jena ki muso ka to ka message lamme na ya soro mo wero ka kuma bi ka téléphone la na ya soro e ka balima eni ka balima suru be kuma eni kam mo nyuma be kuma mo wero ka kuma bi ka telefoni la ate daga ka jendi musoman nin ka ko ki ka telefoni message lamme parce que ba sur mo do ba ka bali masuru la e ka bali masuru la e kam mo nyuma do be o tafe e kam musoka ale ka kuma lamme wala ka wani mo wero ka e wa vocal no ka message tu ka telefoni la te be ka jendi ka musoma ko ki ka message be la je ba ka be lamme parce que ba sori kam mo nyuma do ka kuma ube e ka balima suru ka kuma do go ta fe ka muso kulu lamme ate daga ce ko kiye hari ni ce da jendi ni wali bokale ubala te daga ka kiye don ka ba ko be daga ce ka fuye de nka telefoni alaje na ya suru mo wore shit ka fuita ka telefoni kono na yere ka kuma ute wala uba uce meni mo wore ka bokale uba aka telefoni kono te daga ko jendi makele afulana ni ce yi balika fo nka telefoni kana tankofe ko bin kan misasi ullaje kanin ka telefoni tankofe ko bin kan misasi ullame o haramu yarema kana ke a sabana ne ka ce amin bali amin ya mariya ya dade lesiri lanna ya dade de jenti bolo ikallaje jenti bolo ikallaje wala aka yere kolosoma muso chaman de mimbe utika mimbe nimbili kurabe kele yade be nimbila muso koro aye sabali donc ninye kowya atebbe silama sarala haramudo tumamu ye wa Sheikh Salih Fawzani nyenenka yala abedaga muso ka aka ce ka telefoni kono na laje ka sege ka misasu lamewa ako tebbe hada madde inyo na ka telefoni na ka gundo na ko na ka vocal atedaga ikulu sege ku sogobe ko lu lamme ka sorata kalama yoro dola bafo fo na ya soro ce e yere ya do ko yi kam muso bake ka fi haramu ya law laje ka telefoni ko ce e ba do
ika muso bake ka fin haramanu lajje ka telefoni koro ako a wajibra ka ola ika muso ka telefoni koro shi ola rijalu qawwamuna lan nisaa parce que ala yi eke ka muso marade ka bo ko dugula de ne yere ya ye ado ika muso be ko dugu de lajje telefoni la abe haramu de lajje telefoni la ce ba ka telefoni koro shi ola ya wajibi ka parce que ay ala ye edeke ewa amara bahay ni ya ye haramu min ala soso min foyi ka abola de ako olay be saka ka telefoni kuro sakana haramu laje donc ko ka bala kana laje ni ma se ka bali telefoni ko kuro sa haramu kana ya telefoni la bola ako obika ni muso ni yere yado ayi ala soso a ube ni ewa uya nyinin ka bo ya la muso fana be se ko nyona ka chelawa ako ne ya do ka fo ikache e fana ya do ikache be kollan kolo ni ewa ko jugu la telefoni kono ako yi fana be se ka telefoni laje min babi inkar li munkari ne ta e ka moralité che kare ni yere ya do che be haramul laje la ka telefoni kono be haramu ba ka telefoni kono ya laje e tay munye e kele na kele no yala majigila iba bila sira de ka konan ja de kai mais ale ka marane te e bolo ale ka nunjuru te bolo ki be pression ka ube ba bugo ube be tendo ke ay e ba konan ja de iba bila sira iba konan ja mais na ya sor ote ka kento kele ya doro ka to ki ci ka ce telefoni ta kofe ka kan misasi ulaje ube ka ka bokale ulame o ye haramu ye ka ote be anye hadisa munufo koni mogo min ni e tun bɛ muso dɔ furu ko muso in bɛ kalan na o e y'a sara t'u bolo ko ni hari muso